سورة التوبة آية ولفلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني سبا سهرو سفرو من هجرة سانكلو فلنا بسوية ومغاني فلنا ميلادي نصارو كجاتي با فلاني مغاني كله سانكلو كونونتونا بسوية ومغاني كونونتونا أمبي داودا بغو مسجد الرجاق وامبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر إلى آخر الآية. ni aya ala yafo masa min korotalen do ko aman kan mushrikiye aka ala kan mishiri aka fo ko alebo o joko matrafa ni batoye kasurale yere seri lemba yere kana kala halana ka kuma kanye ko alaye mushrikide ale manka ke misiri matrafa bagay ani ko ale be bato ke misiri kono musiriki manka ke ko be bato ke ala ka misiri jole kono parce que be bato min ke ka ke bato te wori atola ko ma kana lil mushrikina akwa manka mushrikiye fulanka fo anya amuru masajidallah amanka uluye ka ala ka misiri ka ko fo kubu o bato ko kono ko joni batoye shahidina la anfusihim bil kufur nu yere serale bu yere kani kafiriyai ukalla halanu ka kuma ka u yere serale bu yere kani kafiriyai ulaika habitat amaluhum nunun tigla mo nunun de ka bara u tinyalendo mushriki be bato ke misiri kono ikabara de tinyalendo kafiri be bato ke misiri kono la ka misiru jole un kono ibe bara minna ikabara tinyalendo sara siti lagara wa fin nari hum khalidun aw jannabata suma kuno be duma kuno jannabata suma kuno abe dume kafiri koni ale be dume jahannaba kuno atebo mushriki be dume jahannaba kuno atebo donc ni ya iranna ko mushriki mo bado ibe mushriki yala e ka bato ke misiru kono te foynya yima ala ko iman kayere iman kan ka do misiru kono re ko ibe bato ke tanke ye mushriki de e wala ko harin niya ke ka bara be tinyaleno donc o de yato balmo bato te wole ko bato tanke ni mushriki ya bala ni tawhidi te bato la te wole ko bato awa bato fana ni mushriki ya yera ala o ye bato tinyalende don kuma ya misali yake kumi ni hada madenye salijita ni yesuguneke itara nyegena kabana kutake kasuguneke saliji be tinya chogo mede fulanka foya fana dona bato la bato tinyalendo chogo kelendela إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. سديو عليكم شاهدين على أنفسهم بالكفر الله يموني أقول لو سالت النصرانية ما دينك
laqala nasraniyu akoni nasara nyininka e ka dina ye jumaye aba fo nasaraya ayre ya sharia ayre kan ni kafiriya ولو سالت اليهودية ما دينك لقال يهودي ني يهوديا نينكا كو اكا دينا يجمعي ابافو يهوديا وسابية لقال سابي سابي فنمينك أسيلا نيا نينكا اكا دينا يجمعي ابافو نتا أسيلا والمشركة لقال مشركو او مشرك فننيكو اكا دينا يجمعي ayere ba fo ko le mushriki donc ka fu sere lembe u yere kani kafiriya ya ko Allah nyine yeninde u yere kala hala u bado ku be kafiriya de ka ado yere niya nyine ka katta bolo la ba fu ye donc u yere sere lembe u yere kani kafiriya wulu man ka batoke mishiri kono o ko fe ala ko إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ألاكم مغدب ألاكم مشيرو جو تشوغو فلاين بلا جو تشوغو وبافو أنا ما أمارة الهشية والمانوية جو تشوغو من بيه ويدي كم مشيري كان نفولو بو كم مشيري جو مؤمني دي بو كان نفولو بو كم مشيري جو نيني جو تشوغو فلوين جو تشوغو يا فلانا أمارة المانوية كبتو كاكونو كبتو كمسيري كونو كالفرد سلو دي مسيري كونو بدرسو دي بي قرآن كالو كمسيري كونو مؤمني دي بننك مؤمني دي بي على كمسيري جو تشوكو فلا يمبلا أبا كان نفلو دو على كاجو أبي أو أجوني بطو فناي إنما يامر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر mogo de be ala ka misiri jo cogo fula bela mogo min limanani ala ye ani dollaba wa qama salata aye salli fana nati a cogo la wa ata jakata aye jakka fana bo akan ka di mogo munu maka duma wala mu yakhsha illa allah amasra foyi fana kan yanama yakunu ni alate fa sa ulaika an yakunu min al muhtadina awa nunun tigla mogo de be ke kanda mogo ye nunun tigla mogo nunun de beke kanda mogo ye nunun de kanda lendo mi ayere ye mu'mini de alimanendo ni alay al-iman bi wujudihi adalem bala ko alabe al-iman bi rububiyyatihi adalem bala ko alabe bara ka kelende bake al-iman bi uluhiyyatihi adalem bala ko ala kelempe de kanka bato foy manka bato ka far alaka الإيمان بأسمائه وصفاته الإيمان لم بني على كتونا كما كتمون سبت لمبالا أو الإيمان لا غرفنا يقول لبا بنا كسلنا تاتورا كجاكبو أما سرفويا كنينا ما يكوننا كبتو كوني على كلمة توتي نونون دي كندموية donc nin tigila mogo min nin mankutu sabatira la nin nunu ye misiri matarafa u ye misiri jo cogo min be ye ka nafolo bo ka misiri jo ube u ye misiri joni bato ye nunu de kaka ni misiri joli ye jo cogo fula in bɛɛ la nunu de kaka misiri joli ye parce que ala fule ka mankutu munu fo nunu ye bato min bu u yɛrɛ ni ala cɛ o fɔra min ye ka limana ni ala ye ewa bato min fana bɛ kɛ ni farikolo ye belebeleba min ye salli ye k'o fɔ bato min fana ka ewa nafa bɛ bɔ ka taa mɔgɔ wɛrɛw ma min ye jaka ye k'o fana fɔ wala mu yakhsha illa Allah ay lam yaqif illa min Allah ta'ala wala mu yakhsha siwahu imashra fu yani ala kelim pewute umashra ala tanay fa sa ulaika an yakunu min al muhtadina yaqulu ta'ala inna ulaika humul muflihuna ala kunu nun tigla mo de gagné bawye ube min soro ube mun yin ala fe ala ba kuye ube sira min yin ala bo kisama asa min fulenyini abe komi konni ala ko qur'ana kono asa anya wasarabuka maqama mahmuda ko cide na yusufe na fila ko ale ba do yoro la qiyama do jo yoro min ni be nyabe bo be ba tanuye donc ni asa koni nana ala kola wa kullu asa fil qur'an fa hiya wajibatu asa nana qur'ana kono ka dambi kata ala de ma o korode ko wajibi ala bin ninki yede وقال محمد بن شهاغ ابن يسار رحمه الله وأساء من حق الله
kunni asa koni nana ala ka hakela o koro de nimbe kiye a koro te ko dola na kiya dola te kiye de no nana hada madenka kibariya la de ni nana ala ko koni la obe kiye de e wa nunun tigla mode kanda bagay nunun misiri ka matrafa ani nunun ka misiri jo nunun tigla mode kanda bagawe ala fe mais mushriki koni ebe bato ko ebe misiri jo misiri la be fu ni mushriki ya ka wori taka do misiri de la ka misiri jo ewa joli mimbeye kafiri de mushriki de misiri jo sara denkelenti ya ala fe ni sara ka mushriki ya koni ka sara denkelenti ya ala fe ne ye misiri min koni jo silamu be salla kono adagara ulu ye me sarati ala fe parce que mushriki ala to sara Allah gara kafiri ala ta sara Allah gara aw mushriki fana ni do na misiri do kana fana kono ko ibena sallu ke ibe qur'ana kala munun ke abe tinyalendero laina sarakita la yahabatanna maluka ala yode fo ci de nyere akoy ni ka ci de nya fulere ini ka karamani ka bonya ni etu nya fulana farane ala kambi ka bara be tinya bare dum te mushriki ayenna foloke ka misiri jo saratai aduna misiri de kono ka bato ke saratai abe tinyalende do min ka misiri jo ba nafa ka joni kan na folo ka joni bato e o ye mu'mini de min limanani alay ani dollaba أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوي عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين أزالتم سقاية الحاج ألقوا يالا هيجو كلام لاميني جمو جيلا وإمارة المسجد الحرام أن يمسير حرم لهم مترفلي أو يود كوا كمن آمن بالله واليوم الآخر أو يو سردك كم مغمي لمن نالا ندول لها نيني دي كافر منون تنبان مشرك نونو دو كوكو اوا أنا نومان بن يشار نومان بن بشير الأنصاري قال كنت عند منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم في النفر قد دوندولا ko ulu tumbe ciden kam mimbari koro aleni jama kulu do min ashabihi ato nyogula fa qala ar-rajulu minhum cedo ko ula ma ubali an la a'mala lillahi amala ba'da al-islam illa an asqali hajja doko ako silamiya kofe hari minne mabara nyuma wareke ni hiju kelawun la minite ko oyenne wasa o do yenni fo ko silami alen kofe hari ni mabara nyuma woreke ni hijur kala la minite o yenna wasa wa qala akharu bal imaratul masjidil haram ayu do wore ko ayi misiri horomale matarafali donc o de baraje kabo kateme ka hijur kala lami wa qala akharu mugo wore fana ko bal al jihad fi sabilillahi khairun mimma qulitum ako ayi aw bake kam munun fo jihadu ala kasiraro ore kawsaw ka fota nunu do wore ni fo fajajarahum umaru ibn khattab radiyallahu anhu umaru ko kuma min fulenya aya dabila wa qala la tarfa'u aswatakum inda minbar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jalika yawmul jumaa umaru ko kana kan korta ciden kan minbarin koro o yasuru juma dondero walakin nija sallaitu li jumu'atan daghalitu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fastafaituhu fima aghtalaftum fihi ayum man kan da kana kan korota ciden kan minbaru koro ninne juma salli mbeta ciden nyinin kan ninna ayi nyogon soso min nan nin mbeta ciden nyinin ka doko ka hiju kere ullami ode kanyi doko kalikaba matarafa kallado ode kanyi doko jiharu de kanyi mbeta ciden nyinin kala qala fa fala min yen numan bun basira ko umaru yen ninke fa anjalallahu ajja wa jalla ala yen ayat jigi masammin kabwa portaleno ajalitum shighayat alhajj ala ko hiju kelaw lamini jamu jila wa imarat almasjid alharam anim misir alhurmal la donila matrafali kaman amana billahi wal yawmil akhir aw yo barajide ke ka ke komi mogomil limanani ala ani dollaba wajahada fi sabilillah ayajhadu fanaka ala kasirala
la yastawuna inda Allah nunun te kelenya alafe nunun te kelenya alafe mana mu'min kera mu'miniye illi manani alay illi manani dollabay iye jihadu ke alaka sirala baraji min be e ka baraji e ka bara fasamantiya abe hiju kelaw laminika abe alikaba matafarlika ute kelenya yere alafe hiju kelaw laminini alikaba matarafali ani mu'miniya mu'min limanani alay ani dollaba ka jihadu kala ka sirala la yastawuna inda Allah nunun ka baraji ute kelenya alafe nunun te kenya alafe wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin Allah te mugo kanda mugo minye tonyali kelay الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون تمامي على يايرا ko ute kelenye alafe bo min daraja ka bo mi fasamanta be min ala nanofo ala ko alladhina amanu mu'minu limanani ala limaniya haqiqa wa hajaru uye hijira ke ube yoro mi bora e kata faraci den ni sebo kam madina wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim uye jihadu kala kasirala nun kanna foloye anu yere ku ajamu darajata indallah nunun de ka daraja kabbo ala fe kateme hiju kala lamiri hiju kala ummi bakaka kateme alikaba matarfa bakaka wa ulaika humul faizuna e wa nunun tigla mogode ni yoro soro bagay nu ye sara chaman soro ala fe donc o te kelanya mu'mini iye hijra ke iye jihadu ke ni kan na fulo ani e wa iyere kun o daraja kabo kateme hiju kala umini ka o daraja kabo kateme alikaba la donina matarfarlika يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم يبشرهم ربهم برحمة منه نونون تجي لمغو وتجي على بني سونجاني نيما من بيبو على فكنا ورضوان على بني سونجاني على كجنة فنقول جنة مكرو وجنات على بني سونجاني أرجنا فنه لهم فيها النعيم مقيم أرجنا من نيما بويا أرجنا كنو نيما من دوملين لو تقولي كبوكا خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم خالدين فيها أبدا نودنا أرجنا كنو بدوم أبدا إن الله عنده أجر عظيم ألا سرد بألا في سرد من كفو donc huma arjanna koy kacaya qur'ana kono ala bafo arjanna khalidina fiha abada ni ala arjanna den ka kofo abafo ko be dumi arjanna kono abada me tasuma hari amatte me dolawa ako khalidina fiha esga abada faralaka akacha khalidina fiha abada ate fara jahannaba dawun taka fo yoro saba qur'ana kono dobe suratul nisa'i kono dobe suratu al-ahzab kono dobe suratu jinni kono khalidina fiha abada jahannaba ko yoro saba me arjanna qur'ana yoro chama khalidina fiha abada parce que munna anya fo chogo mi mogo dobe do arjanna mogo dobe do jahannaba ubebo ali sunna wal jamaa bebbe nemboka mogo dobe do jahannaba ubebo mu'min te bo jahannaba ni ala ya dumeli khalidina fi abada ayi sabab min fo qur'ana kono akambe de mu'min ye kafir kunkele kafiriya isara kafiriya kayte bo jahannaba kono isara munafiqiya kumbaba kayte bo jahannaba kono isara mushrikiya kayte bo jahannaba kono munum bu chesirila ko mo te bo jahannaba kono ni mo mo bo jahannaba kono akolo kolo be mogo folo min sura beke ebe barake jiyan la chogo mi bado junubu hakke min bila ibado na ya soro ko mogo te do jahannaba kono kabo ni ala ye yere sarana ye folo yere de ba kolo ye folo donc kafir kun kelen te bo munafiki kun baba te bo mushriki te bo me min ye kabaira junubu tigun ye ahli sunna wal jamaa seba tabina abe bennen bo ka kulu be bo jahannaba kono
abebbenem kulu be bo jahannaba kono bo jahannaba ko khalidina min fulini aga fonni abada ma faraka khuludani dumali dumeli fulade dumeli dobe dambala dumeli dobe dantala jahannaba ka dumeli to ya fulade khuludan khuludu lahu nihaya wa khuludu la nihayata lahu dumeli dobe hakke bala ibe bo dumeli dobe hakke tala mana ni ala ko kabaira junubu tigma khalidina fiha o korode ibe duma kono tanke ka junubu majane ka boyla min ni ka junubu janira ka boyla ibe bo e ka dumeli dambala ibe duma kono de sani ka junubu be jani ni ka junubu janina ibe bo min ka dumeli la nihaya ni dantala kafiri kunkele mushriki fulanka fo yakumba ba mulku e wa munafiq yakumba ba e ka dumeli kudaire itebo min ni mo do najja arjanna kono etebo parce que haro do yo nyin kalite kan telephonique ka wojo ci kana be fo jamana wore de la kodwara ko ale tumbe do de kakkalande yala ya ko abe ewa dugu dola mali kono la tengere lawa ko ako mogote do jahannaba kono kabo en ko qur'ana ayaw de bola ci den ka tisa sahlem de bola ci den ko lebe mo labando nimbe bo jahannaba kono abe mo labando mimbe do arjanna o ya hadisa sahlem bukhari ni muslimu kono kabayra junubu tigu be bo nu ka junubu hakke janna kabulu be bo ko wala yala nyuman kelaw fana beto kan nyuma hakke de kar janna kabowa ko shiga lede taye ala kar janna ala de ko ale kar janna khalidina fiha bada ko ni do no laite bo ale be shiga mo min boye ko kan nyuma hakke banna ka boke na lede taye ar janna ala de taye ni yoro fulabe ay kiri min tige ku bila uka e ka haklina ka bara yoro bo yoro la ika haklina ka bara yoro to yoro la de ari janna bada ni ala ya fa ba fu khalidina fiha bada ibe duma kuna bada itebo ibe duma kono yoro dola ko ata khayra manjus ako sonni min fule ni nya do arjanna dewma atittige donc mo gotte do ari janna kono kabo me mo go be do janna ba kono kabo min nye kabayra jurgo tiguye يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولوهم منكم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا عبد الله بن مسعود كونية على من قرآن كنو أقول يا أيها الذين آمنوا فأرآها سمعك إما خيرا تؤمر به وإما شر تنهى ni ala ko ni weleli de ke kamuminu wele qur'ana kuna ko itelo majo ala bina hera do fo kamuminu nya mariana ye ube abena ko jugu do fo kamuminu balala ani fana ni ala ye muminu wele akordo ye muminu aw munu nyembe nye muminu ye aka bara do fule naka mumini ya ye ayake na yake fana do farlaka liman yaka na ma ke fana abe mumini ya min fa dala cinya tala e piaka liman ya be nagashi kuma la nyine ni de nala be muminu wele ako ya ayyuhal ladina amanu alay muminu wele aw munun darembe alala haqiqa wele kunye munye ayunya marani munye mogo ye kafiri de ima boama iyere korosama ikana ki bisinyo ikana kanu duskun kono awa hari no keri faye hari no kori balima ye togo kanam ewa kafiri minaka kanu duskun kono ko iba ke ka ke kenyoye kanu kede alay mu'minu balo de la ya ayyuhalladhina amanu alakum mu'minu la tattakhidhu aba'akum akana afawmina wa ikhwanakum anaka baliman awliya akanu mina kukkanu adusukun kono ku kaw bisinyoye inistahabu al-kufra ala al-iman nulu ye kafira de kanu liman yaka ifami ni kafira de kada ye kateme mu'mini yaka ika balima min ni kafira de kada ye kateme mu'mini yaka kanu dusukun kono de kanu kika ko nyoye kanu kika bisinyoye ومن يتولاه منكم نمغو يوكي بسنيغي كانوا دسكون كنو فأولئك هم الظالمون
olu tigila mogo de ye toɲalikɛlaw ye parce que i ye kanu do yɔrɔ la kanu man ka do yɔrɔ min i ye kanu do yɔrɔ la kanu man ka do yɔrɔ min i ye bisiɲɔgɔnya kɛ yɔrɔ la bisiɲɔgɔnya in n'a man kan ka kɛ yɔrɔ min nko ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ la tajidu qawma yuminuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada allaha wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان إلى آخر الآية آية ولا لا قلت إتم مؤمن سيسرو مغو مؤمن ديدو إتم مؤمن سرو أبدا كنا بمغو كانوا أدسكون كنو من على سوسو كتيدين سوسو هارم نو كيرو فاودي هارم نو كيرو دونده هارم نو كيرو بالمودي هارم نو كيرو ككابلادي وتو كانوا دسكون كنا بدا ni yaye mogo ko karasa grama fana yi mumini nyuma de de me iba soro afa do be musirki do kafiri de do kafira de kada ni limana yaye aye fayin kanu adusukun kono ka fayin bi sinyogonya muminite ala ko muminite na dende ye kafiriya kanu limaniya ka ya kanu adusukun kono ala ko muminite hari ni aw ko mumino ayero ko mumino ala ko muminite ala jugu kanu abada atake akake ko nyogoy atata bisi nyogoy ala fule ko ode foya akana afawu mina akana balima mina ko kaw bisi nyogoy nu ye kafiriya kanu limaniyaka ni mo yu ki ka ko ke nyogoni bisi nyogo ko kanu biskun e ye tonyali kala de ye kanu do yoro la kanu manka do yoro mi ye bisi nyogonya do yoro la bisi nyogo manka do yoro mi men balima kanu atilale lo kata telema do yoro madamadola hubbu tabi obe mana hadamadiyan na tere nka balima suru de karasanya ewa akanu ni balima suru nya kanu ye sinji kanu fanya kanu denya kanu o ba fo ninde ma hubbu tabi nin kanu sugu min fule ni nye mogote minani ni nye me kana kanu ni dina kanu de kana kanu ni dina ko kanu yere ni ya kanu abe dina minka abe kafiriya minka iya kanu ni ode sababu ye ode bi kafiriya sa kibo silamiya kono ودي من إسلامية دينا بيباليك ودلا قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين تمامي على يباليك ko kafiri mu'mini kana kafiri bisi nyogonyai kana kanu diskun kono afawu abalima nu ye kafiriya kanu limaniyaka tumami ala yofo summa amara ta'ala rasulahu an yatawa'adan man asara ahlahu wa qarabatahu wa ashiratahu ala allahi wa rasuli wa jihadi fi sabilihi o kofe ala nana akachide nyamariya ko aka kankarida mugoye mugo minni ka demba ya sugantiya alaka ki ka demba ya sugantiya cidenka ki ka demba ya sugantiya jihadu kala kasirala kankari ka daye kele fulanna kankari ka da mugoye mugo minnya ka bali masuru iye ulude sugantiya alaka ku sugantiya cidenka ku sugantiya jihadu kala kasirala kankari ka da efanaye kankari ka da mugoye mugo mi ka kabila ni ye ulu ye sugantiya alaka ku sugantiya cidenka ku shigantiya jihadu kala kasirala kankari ka da efanaye kankari gele ode bena fo ni aya kono fen shegi de do ni fen shegi o do kutuba keraw kambalimo ni ya islamu be dogo yamala anye ni fen shegi de suganti alaka ku sugantiya cidenka ku sugantiya jihadu ka alaka sirala ambode kolo de odo dogo yamma kono ni islamu ya ala sugantiya ka ciden sugantiya ka jihadu sugantiya ni fen shegi ka dongodo sarafu salu tumbe tabolo ni bonya ni karama ni fanga minna ala be islamu ka fanga saguma abu ka fanga saguma de balmo min yere ye dina yere cinya dina desra ka ke an ka jamanaw yere kono abe
sinji ko ni balimaya ni fa ko ni ba ko ni fen o doron de ye dina yere tinya hada madon bolo tawhidi te se ka fo ninde en ka fa kuro sirai sunna te se ka fo an fa tumbe ninde ka sunna te se ka fo ne ba ko kana ninke sunna te se ka ke an ka kabila kan lada te ninye balmo nin yere de ye dina yere tinya hada madon bolo dugu koloka fa ko den ko balima ko kabila ko furumuso ko nafolo ko i b'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fitina i bɛ ala soso la nin segi dɔ la kelen de y'i bila la ni fa koma min bila ala soso dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw ka denw de y'a bila ala soso dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw ka balimaw de y'a bila ala soso dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw ka furumuso de y'a bila ala soso dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw ka kabila de y'a bila ala soso dɔ la dɔw ka nafolo ɲini a ka nafolo de kɛra sababu ye ka ala soso a ka sanni feere cogoya dɔ de kɛra sababu a ye ala soso so ɲuman minnu b'a bolo a y'u jɔ olu daamu n'u diya a dusukun kɔnɔ kɛra sababu ye ale ala soso ala soso la bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ junubu la ninnu dɔ la kelen de y'i bila la ala ye fule kana nin segi min fɔ ko nin mahamura f'u ye in kana aba'ukum n'a y'a sɔrɔ aw faw de kɛra wa abuna'ukum fulana ana denw wa ikhwanukum sabana ana balimaw wa ajwajukum nanina ana ka furumusow wa asiratukum duruna ana ka kabilaw wa amwalu tarafutumuha worona ani nafolo munu na yere yu nyini ku sɔrɔ wolon fulana wa tijaratu taqsawna kasadaha ani nabe sanni fere minna nabe sira akan nafolo kana nagasi nabe sira akana predi shegina wa masakinu teredawna so nyuma munu na yu jonulu diara awye abake kan nisonja nuye ahabba ilaykum min Allah nin nunun de kadawye kateme alaka wa rasulihi nin nunun de kadawye kateme cidenka wa jihadi fi sabilihi nin nunun de kadawye kateme jihadu kala kasirala ewa aw ya ka ketake fatarabbasu aye sigi kanne ala fana makono aye sigi kanne ala ka janga kata anin kan nyangili aye sigi ko fana makono de fatarabbasu aye makoloni ke hatta yati Allah bi amrihi fo wakati minni ala ba kan nyamaru kannati aw mani halakili ni nyangili aye sigi ko makono de fo wakati minni ala ba kan nyamaru kannati naka janga katai fatarabbasu fantaziru ma ja yahillu bikum min ikhabihi wa nakalihi bikum aye makono ni ke ala ka janga kata min bena jigi auka aye sigi ko makono ala ka nyangili min bena jigi auka ayo sigi ko makono tanke na yeninke silamo be to godi sisa nyangili dante ya silamo tella jabat dande la sisa uten nyangili dande la sisa miliyari udugu kolo kamme utese ka fo nyana bu yere utese ka jahadu ke ka jugu kele uka jamana ututaye asilama jamana be ni jamana kelente ambe ala delo fonata ala ka to aka minye saudiya nu ba fo qadu be sira masariya be tige a jamana site kwa ka sariya ya taye kafiru kalluwa nu ka sariya de be bole aka jamana kono a chayara chogo aw be waso min ke na ka chaya wo chaya munya mogo wore de kalluwa be applique eka o chaya munya miliyari de be dugu koloka mi jamana be kafiru lon ulu de siglembe aw ka aka du be jereni ode aka muso ka furu be kanu ode aka de muso ka furu be kanu ode aka kiru be tigeni luwa de qur'ana te hadisate mumbaw bolo la jababe nimbo nyangilite nimbo la jabate nimbo ni ayeni duru de sugantiya fa ko fuleri mugo chaman be nin tauhidi adesra ka fara tauhidi tiguka adesra ka fara sunna mugo ka ko umfa maso ko fa yimbale ala ni fa de kadiye kateme ala taka ni fa de kadiye kateme ciden taka ni fa de ta kadiye kateme jaruka ala ko ikasigi kale makono ke aka janga kata bisoroye isigi ka makono douta ni ala tafo ye ciden tafo don kanu o be ke sababu ka le fana nyu kabila junubula a don kanu
mogo caman tun be sunna la jamana kono ya u kelen tun do wakati misanu ka denw soro kari la ka bo telew la ka kari ka bo arajow la fɛn o fɛn ye ala kota minan olu yɛrɛ kari la ka bɔ a la mais tuma min denw sɔrɔ la u denw kanu kɛra sababu a yɛrɛ de bɛ taa tele ɲu ka na n'a ye ka antenne parabolique k'a la fɛn sugu bɛɛ bɛ lajɛ a la den kɛra sababu ye k'a bila junubu la ala ta fɔra ye ciden ta fɔra ye a bɛ kɛ cogo min denmisɛnninw tɛ wa kɛ bɛ cogo min ka denmisɛnninw de bila la n'i ka denmisɛnninw de ka di ye i denw de ka di ye ka tɛmɛ ala kan i denw de ka di ye ka tɛmɛ ciden kan i denw de ka di ye ka tɛmɛ jihadu kan ala ka sira la ala ma kun ala ko a ka janga ka taa bi sɔrɔ ye i ni ka denbaya bɛ cogo di i ni denw yɛrɛ min ni kɛra sababu k'u bila ala sɔsɔ la i n'u bɛ cogo di u n'u ka lahala bɛ cogo di u b'i labato ba u bɛ t'i labato u b'i bonya u bɛ t'i bonya u b'u majigin u bɛ t'u majigin e yɛrɛ b'o dɔn i ni denw bɛ cogo di tant que i ye ala sɔsɔ u kama i ye ala ta bila u kama u ye ciden ta bila u kama i n'u bɛ cogo di nin ye fula ye wa ikhwanukum balimaw n'a ka balimaw de ka di aw ye birama ala ko ka di ne ye dɛ birama sunna ko ka di ne birama tawhid ko ka di ne mais a bɛ kɛ cogo min ne ka balimaw si t'a la e fana dɛsɛra ka ala ta kɛ ko i balimaw i dɛsɛra ka ciden ta kɛ ko i balimaw ka jihadu kɛ ala ka sira la i dɛsɛra k'a kɛ ko i balimaw ala ta dɛsɛra ka ta ko i ka balimaw ciden ta dɛsɛra ka ta ko i ka balimaw e y'i ka balimaw kanu bila ala ta ɲɛ i y'i ka balimaw kanu bila ciden ta ɲɛ i y'i ka balimaw kanu bila jihadu ɲɛ ala ka sira la ala ko sigi i sigi k'i makɔnɔ n ka janga ka ta bi sɔrɔ ye i fana n'i ka balimaw bɛ cogo di balimaya kɛra cogo di sisan n ko a yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn dabali e balimaw yɛrɛ e ni balimaw yɛrɛ de tɛ ɲɔgɔn dabali la ɲɔgɔn juguya tɛ ni ka balimaw de ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ni ɲɔgɔn nɛmɛma tɛ ni olu de ni ɲɔgɔn cɛ datigɛ tɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ bɛsinkɔniya tɛ ni ka balimaw de ni ɲɔgɔn cɛ a bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ si tɛ a ka ko sara si la teriw e bɛ t'i ka kow ni e ka ko kɛ ɲɔgɔnw ye teriw de ye i ni min balima min bɛ bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ i t'i ka ko fɔ a ye ale fana bɛ taa a ka ko fɔ teriw de ye e b'u mɛn ni kɔfɛla de e b'i ka balima ka kow mɛn ni yɔrɔ wɛrɛw de u kan ka sara e minɛ u tɛ sara i ma mun y'a kɛ parce que a ye ɲɔgɔn bila ala ta min ɲɛ ka ɲɔgɔn bila ciden ta min ɲɛ ka ɲɔgɔn bila jihadu min ala ka sira la ala de ye ni lajaba bila aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ cogo di balimaya bɛ cogo di sisan wa azwajukum a ka furumuso furumuso ko kɔni ala yɛrɛ y'o fɔ a ko ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa awladikum adu'u lakum fahajaruhum ala ko mu'minu aka furumuso dɔ bɛ yen a ka denw dɔ bɛ yen olu y'aw jugu de a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ furumuso i ka bɔnbɔsi b'i la i tɛ dɔɔni bɔ ni bɔnbɔsi la sa i tɛ nin tigɛ ka bɔ yen nin b'i cɛ jugu i tɛ nin tigɛ cɛ caman ni bɔnbɔsi ɲuman a ye muso dɔ furu o ka d'a ye dɔrɔn o y'a bila bɔnbɔsi di la a y'a bɛɛ bɔ yen a b'a kɛ ka to ka dɔ tigɛ la hali n'i ma di kɔni dɔ tigɛ ka b'a la i k'a da la kɛɲɛ i bila ala soso ni ala kota la du tun bɛ tele tun tɛ du kɔnɔ ale n'ale dɔrɔn tant que ale ka di yɛrɛ i taara tele ɲu ka don du kɔnɔ dundu bɛ fɔ i ka du kɔnɔ dɔnkili bɛ da i ka du kɔnɔ wajiwajukum i tɛ se ka kuranna kala bolo i tɛ se ka hadisa kala bolo musow dɔ bɛ yen dɔw y'a fɔ an ye hali u bɛna derisu min lamɛn yan sani ka taa i b'a dimilen de sɔrɔ i kɔrɔ ko i mɛnna kɛnɛ ma i b'a dimilen sɔrɔ i kɔrɔ hali i bɛ taa kalanyɔrɔ minnu na i bɛ taa misirilata minnu na o man d'a ye o muso sugu i yɛrɛ kɔrɔsa ma dɛ o y'i jugu de ye muso k'i dɛmɛ ni ala ko de la k'i dɛmɛ bato la k'i dɛmɛ lagara ko la a b'i bila haramu ɲini na karisa ka muso filɛ dɔw b'a fɔ ne taara karisa ka so kɔnɔ karisa ka muso ka so kɔnɔ ni donna ye so dakabana a kɔnɔna ani muru dakabanaw de b'a kɔnɔ a b'i ɲi i bila haramu ɲini la ka na n'a ye sɛbɛw ka musow tun b'a fɔ cɛw bɔtɔ a filɛ ka taa nafolo ɲini na diɲɛ kɔngɔ diɲɛ ɲaani an bɛ se o kɔrɔ mais a y'a jija ni haramu kana na ma dɛ an bɛ se diɲɛ ka muɲu diɲɛ ka kɔngɔ an bɛ se o kɔrɔ mais lagara lajaba an kun t'o kɔrɔ dɛ ani haramu kana na ma a bɛ taa halala de ɲini
na yi halala soro fule na ma halala soro jinya ka kunguna nyani an kumbo koro an beso koro an beso ko munyu me an tese lagara kala jabako e taba fore ko iba soro cogo mi ta nyine kana dinema iba soro cogo mi no fana tari bila asoro ewa nyini cogo juguma ina nana e ka dama ewa ala ko wajikum aka furumuso ni aye uluri ta alaka kusuganti alaka furumuso tana ka hakilina anaka nyamarka eyo de sugantiya ciren taka ko sugantiya jihaduka ewa ala ko shigi kin mako gajalla jawabi soroy mo munun ka furumuso bi bulani ala kutala nubu ken ko do ba fo do ndola re ko ale mi programme jenyo ko yere de na ma so de ta soro ko ale mi do programme la bi e bi daka sino ko de ha na ube ba fo do be fo wori de kasara e ya le furu de ka furu na furu sara ka so nyini kabila kono iba balo me ni mako serama o fana na damana wori de no o bebe bamako kono ya ni ma wori de dama ite shama koy jene yake la munun be kenema ni be jene yake muso no fe be wori de dama ka jene yake anofe iba sara de ka jene yake anofe min fana furule ne ibe sokono ta fana kera woriye difference juman be ni kenema tanyisa munun be nyini kenema ulu be sara de ka shewuluma fana min furula kibila sokono fo fana ka sara wori de kati ni wori madima ha amma fa be ba kede na mena muso de ba ke do yere de la ka fonne ko ale ka muso wa ko na makke me fula de dama ko ataso ayere da amma fo muso bere muso munun jogo te ala kana ta ku jogo e muso munun jogo do akana sabataka hari nawo sabatara ka yetubi jonna ha saya kana usoronni na ne mun yikera sababu e nawo fana yenni de sota ka ke alela aya ala tamin bilade do ayi bila ala de ayi suganti ala de ka ayi suganti a ciden de ka ayi suganti a jihadu de jire jijani jihadu de kala ka siraka wodi ato ala illa suki bilala ala ka janga kata de do wa kafur musu wa asiratukum aka kabilaw na ye kabila ko de suganti ala taka na ya ka kabilaw de suganti a ciden taka na ya ka kabilaw ta de suganti jihadu ko ala ko ayi sigi kale makono abena minke aula abena janga kata minke la kabilaw be cogo de sisa kabilaw kono na be cogo de sisa dungu do be nyogon du sukasi hari ewa tunka saya chama min fule ni ko tasho shere abed du sukasi abed juba du sukasi de kabilaw kono o be nyogon du sukasi dogoni be kuma do fo koroke fo katisa itanyina abe ke wale do kila fo katisa itanyina koro do be awa kuma do fo dogoni fo katisa itenyina abe ke wale do kila fo katisa itenyina nyogon dabali ni nyogon koroto chaman fule ka sunka cha dusukun bana chayara keri bana chayara fo iteni dusukasite dusukasi ode keri bana be jamana inkono ode kiriji be jamana inkono ode tunka cha sama be jamana inkono ko tasio abeddu sukasi parce que kabila ko min fule ninye kabila dabora de aka nyogondo ka sinji tuwani nyogonche ko do min bolo domi to ka fara nyogon ka kademe kabila ko dabora ninde kama mais anye kabila ko ke sisote de ka ala soso ka kabila ko ke sisote ka ciden soso ala fana yalla su ka kabila be nyagambi ka kabila be konona ke komi tasuma kabila be kera komi tasuma ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa jalinakum shu'uban wa qabaila lita'arafu kabila ko bonda ani kabila ko ala ko kunye munye lita'arafu pour akase ka nyogondo ka sinji tugani nyogonche ka nyuma yake nyogonye kabila ko dabora ninde kamo ni ala ye kabila yere dabo min kama sisa oteke kafun ka bali masuru do de fulen ni na songo tabulo nga fera ken kan na songo dama nga bali masuru do de fulen ni akaya wa balo de tabulo nga fere ke ka balo dama nga bali masuru do fulen ni fere bo de tabulo nga fere ke ka fere bo dama nga bali masuru de fulen ni so be ne bolo duru nani ta keme nani keme fula nga fere ke ka so kelendi ale ma bello kaso no obewa illa marahim rabbi
o te o be yelila yere de hari ni mugo min nana afo ko karasa ko wi se wi ka balima ko ya ka finu ku yo file ama sha ma folo ama bila ne de la ama bila ne kontro ama se folo hari sa ubena fen kala min tenni kabla ko yere dabura min kamo take ka kayra anyo bila yere sinji utigara hinnate ante hinna nyogona do so dole bo bolo wori bo bolo banki law kabali ma do fule do toro sola haru kawruna sita falente ata de meyre amma ko tala yere amen ni ala ko kiradero ko ala de ko an kan nin kete ciden de ko an kan nin keta u ba fo an fana ewa ikana ewa bo kabila kono ni mugo min sinsere taka ni na te benni na koy ala ta nebo de ke ciden ta nebo de ko kwanyi labo kabila kono ko ye bo kabila awde ya do kabila kono ay jamu ngwala ke awde ya do kabila kono na babo abe to nyali la dora ni fashiriya awde be shiga bo kabila kono awanna ya ka kabila ude bila alanye ka kabila bila cidenye kabila bila la alaka nyamaru kanye kabila ta bila la ciden ka nyamaru kanye kabila ta bila la jiharunya la kasirala ala ko ya ta kede ma ya shige kanne ala makono ka janga kata bawsoro janga kata be temenenka ni kabila yere de be nyogon dabali folo anka folo mogo ni mogo do sigilendo o bake ka kabila do ka mogo do ewa korofo no ya ka kabila mogo do nato doro ba fu ka mogo na de aka mogo do nato fulere bebi dade mais sisa nu be kabila do mogo do ka korofo eye kabila mogo do yera ba fo sisa an komi ni nyere de bado e ka tofo aka kabila mogo yere fule ni de bado katamambe ka re ka tofo e de ba fe fo ka tofo fo kata galondala munyin nim bilan ni nyogonche parce que anye kabila ko bila ala tanye anye kabila ko bila ciren tanye anye kabila ko bila ewa jihadunya ala kasirara o de ya to Allah ya Allah su nyogonyate fatarabbasu hatta yati Allah bi amri abete menenka ayamma kono honnin kan nyamaru kan nana ma wakati nin la jabani nyangiliye ayamma kono ne abora wala wa amwalu iqtarafutumuha anin nafulu munun nayu bara ko soro au kan nafulu kanu ayori sugantiya ala taka akan nafulu kanu ore suganjira ciden taka akan nafulu kanu ore suganjira jaru la kasiraka nayo ke ayeshi kanni ala makono nafulu fana sisa mogo min be iriba balala nin jamana yin kono mogo min be iribata nin jamana yin kono mogo min ka sobe lokaso la iriba banki tigi bolo nin jamana yin kono silama min ka so bi ni bari bala nin jamana yin kono silama min ka so bi ni dolo feri yoro nin jamana yin kono silama min bi na ka so na be sinsa tigo de bolo sinsa be fera kono kunci bo ba ni ya fo ye fonda hirme ko dahirime de do akanan ka dahirime ciya ni ka dahirime de be alanye ni ka dahirime be birala ciden tanye isigi kalama kono dahirime so min be bolo lokaso min be illa fi arawa don la fi ara na politiko do be ne ma furade tawte se ka sinogo docteur be furade duma pour kase ka ficino mais sino te se ka sinogo la jaba akan na fulun me ala be kunko do ta kanye shama awu fantaw ba ko ko ala ye karasa so sebe karasa e koy awu fantaw bo fode me ale yere bolo drome kelenta le bolo laysa liqina bi kasrati al-ard walakin liqina an-nafs ciden ko se banayate ko minan chama mi bolo na furo mugu be bolo banaya ye ala ki ninde wasaka kari ala ki nin wasaka kari e fanta lena kan miliyari fulere e fanta la felendo katemaka e fantan ka demba ya la felendo katemaka demba yaka e fanta musombe la fela e fanta ya leka musobe nyabo de fe problemu min ba bolo hari aba haketo dewa muso inana ni hakke min yira te so yire dafa problemu bolo muso indalen fula kerefa nyata la yire tanke problemu akan na folo de naya ame yoro do nyagamira jate do ku ma nyogo soro o su abe dalim fule muso kere fere to ko sita bola te sega foike
nunu ala kala jabaw de yo ima ya nafolo tigi cama aw fantanw fule anna banana faranfin furaw de b'aw furakɛ yaw o b'a fɔ i bɛ furakɛ yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ko olu bɛ puyi ka taa ameriki de jamana in dɛsɛra k'olu taw ɲɛnabɔ ameriki faransi olu bɛ taa o yɔrɔ de la caman su na sa u n'a don kɛsi kɔnɔ ka na n'a ye a n'a sa ye u n'a mɛlɛkɛ ka don kɛsi kɔnɔ ka nugudenw bɛ bɔ a la fana parce que n'olu tɔɔrɔ la i bɛ toli kɛsi kɔnɔ i kasa bɛɛ bɔ u b'i kɔnɔ fara de k'i ka nuguden k'a bɛɛ bɔ fɔlɔ ka t'u don dingɛ dɔ kɔnɔ faransi u bɛ k'u jani k'i ja kasa kasa komi jɛgɛ k'a don kɛsi kɔnɔ ka na n'a ye ka na d'a ma o ya a ye nafolo min suganti ala kan a ye nafolo min suganti siden kan a ye nafolo min suganti jihadu kala ka sira la yiriba ko tɛ se ka fɔ a ye ni sanni feere cogo ye haramu ye o tɛ se ka fɔ a ye dolo feereli ye haramu ye kana feere o tɛ se ka fɔ a ye ka ni so di banki ma yiriba banki ma lokaso o tɛ se ka fɔ a ye a n'a e kɛlɛ hari a bɛ so fitini fitini min di e ma misiri kɔnɔ a b'a tigɛ ko parce que ye i ko ale ka so min bɛ lokaso la yiriba tigi bolo ko haramu de don ko ne tɛ fɛn d'a ma tuguni a n'o tigɛ parce que ala ta tɛ se ka fɔ a ye ciden tɛ se ka tɛ fɔ a ye parce que a ka nafolo ɲinini kosɔn wa muwalo bɛ tarafu tumu mais ɲangili lajarabi ni balaw min ni fitina min bɛ nafolotigi ka bi lamara himarabi ni kelen kelenw tɛ ala ye minnu lawasa n'u bɛ diina dɛmɛ n'u bɛ diinatigiw dɛmɛ n'u bɛ ala ka diina dɛmɛ n'u ka nafolo ye ka ciden ka diina dɛmɛ n'u ka nafolo ye diina kɛbaga ko dɛmɛ n'u ka nafolo olu tugu de bɛ lafiya la olu tugu de bɛ lafiya la mais mɔgɔ o mɔgɔ ni nafolo baara cogo tɛ se ka fɔ nin ye haramu ye nin ye halala ye nin baara cogo man ɲi a tɛ se ka fɛ fɛn o fɛn ye a bɛ fɔ yɔrɔ min a tɛ se ka gɛrɛ ko ne tɛ se ka taa u ka dɛrɛso lamɛn ko ale bɛ fɛn bɛɛ de haramu ko a bɛ fɛn bɛɛ de haramu an bɛ balo cogo di olu minnu bɛ nin kuma sugu fɔ lahala mun b'u kan lajaba mun b'u kan min b'u dusukun kɔnɔ ni ala cɛw b'a dɔn ala ka lajaba de don wa tijaratu taksawuna kasadaha ani sanni feere min fana n'a bɛ sira pɛrɛdi ɲɛ e fana tɛ se ka taa farida salli misiri la ko n tɛ se ka n ka bitigi datugu kilaw bɛ pɛrɛden na sun tɛ se ka ɲɛ a cogo la ko kilaw bɛ pɛrɛden na jaka tɛ se ka bɔ a cogo la ko ewa n ka sanni feere ni n ka jago bɛ nagasi ala ko e fana bin bɛ o lahala la i sigi ka ne ala makɔnɔ ko marasa kɛra cogo di sisan lajaba bɛ tɛmɛ nin kan n'u kulola mɔgɔ min na ko karisa kɛra setigi ye a kɛra miladeri a kɛra nin ye i bɛ bɔ min kalama ale ka nafolo banna pewu a farala fantanw kan folow ka setigiya n'u ka nafolotigiya tiɲɛ de don kabiri an kabiri misi minnu tun bɛ yen fo aw ka mɔgɔ fɔlɔ a tun bɛ o de don ale sara min b'a kɔfɛ a y'o ta olu sara min b'a kɔfɛ o y'a ta tiɲɛ la mais bi ta ni yɛrɛ bɛna sa e ka nafolo tɛ tɛmɛ yɛrɛ si ka fɔlɔ janko a na se i ka mɔdenw ma a caman yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ ni saya bɛna se ale ma ka nafolo bɛ kiri kara la mɔgɔ tɛ taa cogo dɔ a la wa fatulen kɔfɛ fana n'u ko juruw yɛrɛ ka sara tiɲɛtabagaw tɛ fɛn sɔrɔ yɛrɛ i m'a ye o de y'a to tiɲɛtabagaw fana y'a kɛ n'a yɛrɛ ma juruw sara juru tɛ bɔ an ta la olu fana y'a kɛ olu ta ye depuis e sara dɔrɔn ɲininkali de ne bɛ hakɛ jumɛn sɔrɔ la ne y'a denkɛ de ne y'a denmuso de est ce que ne y'a balima de a denw bɛ ne bɛ se ka don tiɲɛ la wa depuis ni e sara kasanke ma don i la fɔlɔ ninnu de bɛ ɲininka sisan yɛrɛ kɔrɔtɔla furujako min yɛrɛ fili nin ye kalo 4 ni tile 10 tiɲɛtabagaw yɛrɛ kɔrɔtɔla o la sisan ɲininkali de bɛ kɛ est ce que furu wa tiɲɛ bɛ se ka tila ka muso to furuja la wa nin de bɛ ɲininka sisan ala ka ɲangili dɔ ka t'i ma koyi i sara ka juru minnu to i la o juru b'u kan na ye dɛ denw dɔw b'a fɔ de ko a tɛ bɔ nafolo ye ko ni juru hami tun b'a yɛrɛ la tun b'a sara ko n'a yɛrɛ ma sara dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ an ka wari la a kɛra u ta yɛrɛ k'a sɔrɔ silamɛya sariya ko ni mɔgɔ banna foyi tɛ tiɲɛtabaga bolo fɔlɔ fo juru de ka sara mais sisan olu de b'a fɔ ko foyi tɛ bɔ an ta la ko ni juru hami b'a yɛrɛ la ko a tun b'u sara den min bɛ nin fɔ ye o den de bɛ duwawu kɛ e ko ala ka hinɛ la mais ala de y'i sara koyi den fana ma bagi la koyi ala de y'i sara e yɛrɛ ɲɛnamaya i ɲɛnamaya miliyariw la du 400 i ma se ka misiri jɔ ala ye misiri kelen min yɛrɛ n'i y'a jɔ ala ye o yɛrɛ ma se ka jɔ n'o yɛrɛ fana ye k'a kɛ a ɲɛ ma ni n'o sara hali n'i ma duwawu kɛla sɔrɔ i yɛrɛ la mɔgɔ ma k'i la o e yɛrɛ de y'a k'i yɛrɛ la
وتجارة تخشون كسادها ومساكن تردونها أو أني صومنو نايوجو ودياراوية أني سنجرانوية أن يفو تشغمي باري بيت دقوين كونو دروفير يرو بيت دقوين كونو إريبا بانكي بيت دقوين كونو إكوليسو بيت دقوين كونو أبيبي سلاما دودي سولا كرتي تاكا دوغالا أبي سلاما نيكو إكاني كسو كانا دي بانكي يروما ni banki bara be ka kono ubafu ko be dahir meciya kana adi dolo feriyoma do yirebu kanto silamo do be sallia konne ka ewa makko en ka woride konne be wori soro doro ko ya banne konnu be ne sara ko ya banne de ni sonu nun dia kama aw dia o sawu nun de diara aw ye so ala soso de be ko kono ubedo ala soso fe yoro de la utese kado ala ko la awa ala ko naka son nunun de kadi awye son munun na yujo diara awye ni nunun de kada awye kateme alaka kateme alataka ni nunun de kada awye kateme chiden taka ni son nunun de kada kateme jaharu kala kasiraka ayesigi kimma kono ayesiga ni kanne ala makono o so kera la jaba yedre ewa bi yere ni sara ima balawuto ikofe ka balawuto ka dembaya la ka keleto ka dembaya la foni mo min sara ka du to ba mako bi hari be cieta ba wire corona file cieta ba wire jade be tige nu ku gu wele ko du tamande bere tew du de be tilade I a jate be tige folo tanko bembele bimbe do dembaya ni nyogon ci ala illa marhim rabbi na yasru minni itake ala kama e ka du musugula imu bila alanye umu bila chidenye umu bila jihadunye yi dew lammo dinaka ay tabe nyai kofe mankante yo law ala be eta dilaka nyai kofe de me ni mugo yen nunun kanu de bila la tanye ku bila chiden tanye ku bila jihadunye ala jihadunye ala kola e fatulen kofe ye fitina toy kofe ye kele toy kofe ye fitina ta ye kele toy kofe hare kunu nyame ambe yoro mi mogo do de sara ewa dumuni fere yoro do re tumbaro re sora dumuni yoro kele fula nofe ko amuso ye abalima wele adogonu na abalima wele tribunal la fo o dumuni fere yoro kadiale dema fula kele la munum be keleke enno fe na folo de kama ewa du de kama do be soro yoro duma wulula kuma sakinu tirdawna أحب إليكم من الله ورسوله الجهاد في سبيل الله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين أو مغمون بننك ala ko i ka sigi k'ale ka janga ka taa makɔnɔ a m'a to o la dɛ a ko i tɔgɔ de ko fasigi ko ale ala tɛ fasigi kanda koyi ko i ye fasigi dɛ mɔgɔ mɔgɔ ye nin tɛ segi n'u y'u suganti ala ka k'u suganti ciden ka k'u suganti jihadu k'ala ka sira la ala yɛrɛ y'i wele ko fasigi de ye ko ale t'i kanda koyi ko i ye fasigi dɛ hen balima ala kan tisi kan tanga awa diɲa an bɛ janga kata la an bɛ kumasuli la sɔgɔlamaw bɛ lafu la an balimaw a sababu filɛ dɛ foyi tɛ nin diɲɛ ko minnu n'an y'u bila ala ko ɲɛ k'u bila ciden ko ɲɛ k'u bila jihadu ɲɛ ala ka sira la en ko hadisa dɔ bɛna bunkasiri b'a nate ka nin dafa idza tabaya'tum bil inati wa tibatum ajnabal baghar wa radaytum bi jarri wa taraktum jihada fi sabilillah sallallahu alaykum julla la yanjuha ankum hatta tarju ila dinikum ciden ko naye sanni fere ke nafulu jarawiye fo aye nafulu ɲini ko jugula sanni fere munun be ke sababu ka mɔgɔ bila iriba la a taara olu de kɛ iriba sanni fere cogo a taara olu de kɛ a tugura misiw kun kɔ maana ka kɛ sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛ min y'aw sɔgɔla ka bɔ ala ko ma a jɛna ni sɛnɛ de ye sɛnɛ min y'aw sɔgɔla ka bɔ ala ko ma a ye jihadu to ala ka sira la ala bɛ dɔgɔyama dɔ bila aw kan o dɔgɔyama in tɛ fosi ka bɔ aw kan abada silamaw fo n'aw sagira ka taa ka diina ma silamaw filɛ o de kɔnɔ sɛnɛyɔrɔw lajɛ kɛ ala sɔsɔ min bɛ sɛnɛyɔrɔw la a tɛ se ka ɲɛfɔ musow ka bɔ hijabu tɛ sutura tɛ foyi tɛ musow ni cɛw ka ɲagami ɲɔgɔn na wotorow la musow ni cɛw ka ɲagami ɲɔgɔn na siraw la musow ni cɛw ka ɲagami ɲɔgɔn na forow la musow ni cɛw wali cɛw ka lankolonya forow la o dama de b'an bolo
ni sanji ko gelayara mogo dobu bolo bandu dobu bolo wali nafulo dunnaw dobu bolo kulu fana be sanji wale wari be ta di uluma ko ulu fana be sanji wale bandu dobe moru dobe ulu fana sigilende be konni kono nana ko ulu fana be kono damina nimbe fulan kafuya nimbe sira kata fulan kafuya ma nimbe banka sene kono ye Allah fi rawa sanji min kanka soro jamana kuna abena wa sene ke femu sene ke femu kanka korosiri ke tinyali femu kanu soro u kisiru ma wa uma kisi o wala mo site o de yato sheikhul islam e bun qaymu ye fendo fo ako koko niya kanu ka fara alaka o be ya kanu ka teme alaka ko ala bi la jabano yede femu fede e kanka alaka nu chogo mi ya kanu chogo la o be iya kanu ka teme alaka yede ala bi la jabano yede ya hadama dew silamo bode kono bi ambe ala deli sagi ko nyuma kata dina haqiqama ala ko de no ya silamo yede wati sira subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk